Answer. I'm not atakala yɔrɔ la Fatim ni ma kangar de ya ke ka ogol ta ka bay ki ka dabla ka mandiya ha ita wala bita munne dem sun na fay jumi iga tobili ke kadi bama ka baram sen no chega buigo ka taka chela tikila wartigi baw diw me kala na bu te ka nafa foyi nyewi e fanta ifa fanta iba fanta bita munni ni kala yɔrɔ la ke kala yɔrɔ ta ka ko ne amandini Mama ka manewa ere kan approach ne manega kalan ya fa ne kana kalan man ma kalan ne na jume ne yasa ka jume ke wa e ba fo ne nyina ke ka jume musoman kan ka jume re amana gele to ko to tina to ne kan I beta chela sigiri la I kan ga nyenye ni folo nyani gata kan I dege furuso bara de la dugo ne folo nyani gata chela sigila e to kere e be shegi ta ko pempere kola ke be ta ko okoli chemani mi yere balo ma nye sora la folo surutu ko e taka adaga di dolan do imi dege yang ni tara chela sigila ke ba ke to ko mama ne want na ga walin dabla mo ko yere aha e be ne jabi kan tere tini ga okoli dabla mo ko ha ishere yere je mama yar siram na ta yere ga kuma riga cha oh ne ga kuma ga chaita Neta Kenya biyero ko Etere jugu musena na munela ka bogo so kana mo ko toru waso akana ki gona kimna na le famne tina se ga le famne la re Nena na mfa suri e fa jo ne fa we fa Netu na nta efeo nena kunte kwe ke na nge jankwe ni o mol bala kan fla kana ni be si en fli kona sa impoli kana mo ko so kimna mo ko famnula e mama Namu Munegera mama munegera Imba kusamungera Shuga ga musene manela kasha hey Ero goro o munyo mo dien Ne ma fe ni be fe kam me ya no kiki nyata na denga Ne mo fe ne ta danga dia la de Ni be fe kam me ano Wuli atelia Nyamo ko de Kam me no ko nuku Nyamu dengal de Idari Eni ala si hinda kwe ibe fe ka tuya ngoni ibe nyata no fere mama idari ebe mune ya Ne ma ka de kule ya la Teme afe jigi atelia jigi afe Nyam fana Wa, ongana mata ko labia. ne bote business dori la E nya mo ko de business de ba na du balo. Ha? che bagure ni ga jolare mtara chila business galama ne ngunu Ibo wori fo ya. Che yoro mena maka kangar di yoro. Ite kuma me yoro. Ay kulo jana mi nga jiya ngono abu sira kya. Ne gonga ga gon farma ke. Itina fo ge ne ma deli ga mi ngonge. Ni bache sabali kwa sura mi kangar de sabali. Na fere na ko ne makala. Ne ba jigi daiga. Ko e fene nga kala, e fene ma gi ba kala ma. Kati tage foire dia yala kana ma go business yi. Mi nga business la sira ke wa. Ali on ko metri aw ma ga business ki. Ko kuma te dore ma. Aw ma to classique no do ka business ke. Aya to la ba kala ma ka du bolon. Mais bolon sono tambulu ni ya. E fe go fene be soro bolon. Ni feme soro bolon no itina ga soro ame sodin fla kono. Mais an flene suguru kelen ngono. E be bolon fo e be bolon do. Te sabali. Ite sabali. Sabali wo deun. Taka bo nyoro. Oh go bolon. Bolon mo go sam ndango abado. Abe bolon fa abe bolon do. Ka e bolon samara batugudi. Ay sabara msanu abe kla ka dogo bolon. Fa ba ulo. we mafia musani ngalata ite kuma fa ni bacha utmara mune be musani Hey, ndenge ya ilisiki ya me. Mafia e join. mafia fare goro mafia fa ngache abura si andore ga nani bacha ni amire
a bɛ juguya n'i ba cɛ o mɔgɔ t'u ka du kɔnɔ min bɛ sɛnɛ la n'i ba cɛ ni mun fiyɛ na kɔrɔdɔn Bon, n'a fɔra ko bi don ye dangaden ja fa b'a fɔ k'a bɛ taa ekɔliso la ja bɛ taa tugu fakɛla dama dama de kɔ. ne y'o fiyɛ na n'i ba cɛ kɔrɔdɔn I hakili sigi fɔlɔ ne tun bɛ kɔlɔn minnu kɔnɔ i tɛ se k'a kunu sa denw sabali sa kana n'i yɛrɛ hakili pete sa minnu b'e kɔnɔ ne b'aw bɛɛ ta k'an jɔ n'a ye walayi cɛ a ye sabali dɔw ka sabali. n'i ba cɛ e ɲɛ bɛ mun de la e ɲɛ bɛ mun de la ba k'i bila la n'i ba cɛ n ka cɛ ɲɛ bɛ mun de la a to ma m'a ɲamɔgɔ den ka nin bere Fatini ne yɛrɛ tɛ ka foyi faamu i ka ko la sisan ma changelen don dɛ an ka du kɔnɔna ko yɛrɛ tɛ ne ba bɛ k'a fɔ ko fɔ ne ka ekɔli ne bila wa komi e ba yɛrɛ de b'a fɔ k'e ka ekɔli bila e m'o de y'i ja mun de la sa e b'a mun ne kɔnɔ o ko la sisan e fɛnɛ sa sabali sa ne ekɔli bila n bɛ taa mun baara de la e ko k'e bɛ taa mun baara kɛ wa ne somɔgɔw yɛrɛ kun ko ne k'a bila sama sɔrɔ ne y'a bila a mɛnna e m'i ja kabako ne ye ta faamuya koyi kalan de man di o la e bɛ k'a fɔ ko ne ka kalan bila ne kɔni kalan man di n'ale dɔɔni fitinin hali ni ye sɛgɛn ne ekɔliso bɛɛ ka wuli mɛtiriw fa n'a ba ka sɔn ne ka fosi kɔni i bɔ ne da la sa dɔgɔ aw jɔlen bɛ yan cɛ bɛ ka mun kɔnɔ an k'a bila kɛ dɔgɔ cɛ i yɛrɛ i buti bɔlen don sisan dɛ e kamalen b'a de sa an k'a bila kɛ an b'a Aja e tɔɔrɔ la dɛ n'i y'a dan ne ma hali ka t'i ba fɛ e ka bɔ yan nɔ tɔɔrɔ min bɛ di i kan yan nɔ o tɛ di ka i ba fɛ yen dɛ ne tɛ se ka taa n ba fɛ yen nɔ tɔɔrɔ o tɔɔrɔ bɛ ka da ne kan o ye dɔgɔmani ye fɛn bɛɛ tun bɛ da ne kan yen nɔ o cɛ tɛ ne fɛ o don tɔɔrɔ sugu bɛɛ ne bɛ na n fa fɛ yen nɔ hadamaden mana kɛ cogo o cogo i bɛ laban i faso la ne bɛ to n fa kalifa ni ne fa bɛ yan nɔ u bɛ fɛn fɛn kɛ o t'o si kɛ ne na mɛ ne b'a dɔn don dɔ de bɛɛ ye fan fɛ Aja o bɛɛ ye tiɲɛ nɔ mɛ muso in ka jugu dɛ min mun ye n'a banna don min na o y'a ban don dɔ ye ne ko ten ala k'a lakali si d'an ma o tuma e tun b'i ba fɛ e tun tɛ kalan na ne tun bɛ kalan na ne ba fulen don cɛ ma o ko k'ale tɛ se ka ne ka kalo sara sara k'ale tɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ di n ka kalo sara sara mama kan'i i sen ɲɛmɔgɔden sera dɛ i tulo b'a la awɔ mama i jilaja ekɔli fɛ y'a mɛn n'i ye ekɔli kɛ i bɛ se ka kɛ fɛnba de don nataw la y'a mɛn kalan kɛ dɛ i y'a mɛn mama wa ninnu fila sigilen filɛ o b'i k'i kɔrɔfɔ de e t'u la fo b'o ɲɔgɔn tɛgɛ ci ɲɔgɔn nin tɛ mɔgɔ si ye mama eseke e bɛ nin dɔn ninnu ye nafigiw de musonin de baarakɛla de jɔ n bɛna sisan o de kɛra ne ka kalan cɛ sababu ye i m'a dɔn mɔgɔ dɔw tɛ hinɛ Dɔn tɛ hinɛ ne ma kanga de e ka fanaya la e b'a ka du ci ka tila ka na wali du ci Aja e ye ɲɛgɛn ko wa ayi e sigilen bɛ mun na yan an bɛna sigi ka ne kɔrɔfɔ o tɛ yan n'a musɔrɔ janjiri i kunkolo la ye ne ma kanga de e fanaya la wuli ka taa n ka baara tɔ kɛ e yɛrɛ ma tila jiji dɔ la min sigi fanaya la yan nɔ ne ye mun ye baarakɛden nafigi ne b'e bila o i tɛ mɛn nin na ne ye mun ye Angli mama. Nse. Amme. Mama an gana bɔ kalanyɔrɔ ko kalo sara. O ɲɛna de. O ɲɛna wa mama? An ko ne ka mun? Mama ye wari di an bɛ taa di misi ma. An kana gɛn. Ne zon kule de fɛn tigi. Ka wari d'e ma. Awɔ mama. A tɛ n bolo. A jigiya yɛrɛ tɛ n ye fɛnɛ. Ne wari di ma mun de la sisan? E kamelekɔrɔba ya e bɛ n'i jɔ ne ma ko ne ka wari d'i ma. Sisan kan ka sɔrɔ e kɛlen don ka ne bɔ nɔgɔ la. Ko ne ka wari d'i ma k'e bɛ taa kalo sara sara k'e bɔra ekɔli la. A tɛ ne bolo. E cɛkɔrɔbatɔ e filanw bɛɛ bɛ suguba kɔnɔ. U bɛɛ bɛ ka dɔ ɲɛ u mansaw ye. Mama e kɔni tɛna sɔn an ka kalan ka dabila ka sababu kɛ kalo sara ko ye. Ya fɛn min e tɛ miiri. E ye dangadenba de. E bɛ n'i jɔ ne kunna ko k'e wari d'i ma k'e ka ekɔli mina cɛ ko wari ko. Ala k'aw kana kalan yɛrɛ kɛ yɛrɛ a foyi tɛ se ne ma. Mama e fana sa sabali sa
Fatimu sabali i k'i ka marabaliya sen bɔ ne sen na bari hali ne bɛ fɛ ka kuma e fɛ a man di ne y'a f'i ye k'aw ka kalan dabila aw banna ne ta ma aw kungo de b'aw yɛrɛ bolo wari tɛ ne bolo a ye bɔ ne kɔrɔ Ya, n'a bɛ ten to hali an ka bɔ a wele. Awɔ n y'a mɛn. awɔ aw bɛ buwa wele ni buwa kun y'a ta k'aw ɲɔgɔnna faden sago ye buwa filɛ yɔrɔ min a tɛ se yen nɔ aw bɛ ka dumuni min sɔrɔ ka dun ko buwa de bɛ ka wari ɲini ka na a k'a sɔrɔ aw kɔnɔ n'o tɛ aw bɛ n tɛ se ka kuma aw fɛ yɛrɛ. Mama e b'an kunna da an fa ta fana nɔfɛ. Aw fa ta aya sɛba dun tɛ fɛn jugu yɛrɛ yɛrɛ ka k'a denw wɔrɔ dɛ ni ye ne bɛ ka fɛn fɛn fɔ ne bɛ fɛ aw ka taga ɲɛfɛ k'aw ka kalan dabila aw dɛsɛlen don dabila n'an b'a kɛ cogo min a y'a kɛ ten. Ouais, garamɛtiri. Ouais, nafa. Ouais. Cɛ bɛ cɔ la su na dɛ. Walayi. Cɛ mina n zepo i kɛrɛfɛ A dɔɔnin. ye zepo nafa mɛ fu. Cɛ plan jumɛn bɛ? Lɛzi dɔrɔn y'a ma. Cɛ na n ka te in lajɛ kɛ. Ok, Fati, sinon n ye denmisɛnnin dɔ ci ka taa bitigi la ten sisan nɔ. N'o nana n b'a kɛ sapu ye sisan. Ok, Fati. Ne yɛrɛ tun bɛ fɛ k'i ɲininka ci dɔ la o nafa. A mɛnna ne bɛ k'i jateminɛ sigida la. Ɲɛ b'i la i kelen na a mɛnna quoi. M'i somɔgɔ ko kuma mɛn wa m'i don dɔ ye mɔgɔ fɛ ko nin de y'i somɔgɔ ye quoi. Ou bien somɔgɔ tɛ la da. Tirimɛ i da sera kuma de ma sisan. Ni n yɛrɛ ko ko n bɛ don ka ko kɔnɔ k'a ɲɛ f'i ye i tɛna se ka da la quoi. Ɲɛnamaya la ne sɛgɛnna. Ɲan tɛ ɲani ne ma mun dɔ ye. Ne tɛmɛna sira qualité bɛɛ dɔn fɛ. O de la a man di k'an da don ka vie la k'a ɲɛfɔ mɔgɔ ye wa. Mais komi i ye n ɲininka n bɛna n da don a la ka dɔɔnin f'i ye. Ok, n tulo b'i la. I b'a dɔn ne tɛ n fa dɔn. Depuis ne fitinin ne ba ye ne ta ka taa ni ne ye n mamuso fɛ yen. Hali a ma tɛmɛ tile damadɔni kan o fɛnɛ jana. Ne ba dɔgɔnin n'u kɔrɔkɛ minnu bɛ yen olu fɛnɛ de nana n'u ɲɛ tana kɛ ne ye. Olu denw fɛnɛ de tilara k'u ɲɛ tana kɛ ne ye tuguni. Ko parce que ko ne ye kɛnɛmaden ye ko ne tɛ se ka lamɔ u ka du kɔnɔ. U ye ne gɛn ka b'u ka du kɔnɔ. Ne fɛnɛ bɔra ne ye n yɛrɛ ta ne donna bɔlɔn kɔnɔ. Mais i ba bɛ min? Bon n ka mɛri la ale furulen don cɛ wɛrɛ ma quoi. Ne n'ale yɛrɛ tɛ se ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ. N'an ye ɲɔgɔn ye diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ dangali de bɛ yen. A b'a fɔ non ni ne sababuya la n'ale ka furu nana sa a t'a ta y'a fɔ an ma ko n tɛ don da la n tɛ kɛ fɛn ye fuwariden dangaden olu jari wa. Mais e sigi y'a sɛgɛsɛgɛ k'e ba dɔn. M'a dɔn n ba yɛrɛ don. Cɛ ɲɛnɛmaya ɲini k'a dɔn i ba tɛ. Hadamaden mana kɛ cogo o cogo i ba tɛ se ka ban i la fo ka diɲɛ wuli. Dɔgɔ i ba tɛ a ɲɛɲini ka ɲɛ. Cɛ mon père n ba yɛrɛ yɛrɛ de don sa. Ale furulen don cɛ min ma dɛ a tɛ fɛ o cɛ de k'a dɔn ko den dɔ b'a bolo kɛnɛma quoi. I m'a faamu wa. Ouais n terikɛ cɛkɔrɔw don ka cɛ e talen mara ma kuma caya caya dɛ. Jibiri e kɔni b'a dɔn k'a fɔ ne ye min kɛ ne ma ɲuman kɛ. O kuma caman kɔni ye diyagosa ye. Ne tali a ye fan bɛɛ kɛ mankan ye. N'a tɛ ɲini ka ne bugɔ. Mais cɛ mana kɛ cogo o cogo cɛ de don. Y a pas de commandement dans un bateau. Ne ko Jazo e bɛ mun na yan dɛ. Mun de la e bɛ ne suruku bɛlɛn ta? Min suruku bɛ ka bi e bila so k'e kɔnɔ e tɛ a la jumɛn ne ma kanga de e n'a figɛ la ne cɛ ye ko la a bɛɛ e de nɔ ye e tɛ se ka to aw ka so dɔɔniya aw y'u a bɛ wo kɔnɔ a b'aw si kɛ na n'aw tɛ ka ko dɔ ɲagami a bɛ ka ko dɔ fereke. Tata sabali a mɛnna n bɛ ka kangari da i nɔfɛ mɔgɔ i k'u dɔgɔyali dabila.
nafa mɔgɔ n'a figi o bɛ dɔgɔya o de la ne bɛ gɛn an ka so la jazo an ka taa so. N terikɛ i bɛ se k'a bila wa an bɛ ɲɔgɔn ta sini. Sini an bɛ ɲɔgɔn ta o. Ala ka su hɛrɛ. N bɛ na. An ka taa bani. Taa min sɔrɔ yen. N kana si n yɛrɛ. Dɔgɔ vraiment i sɛgɛnna mais i ye denmisɛnnin ye kana to ka nin bɛɛ bila i kunkolo la. Ne yɛrɛ min sigilen filɛ ni ne n ta fɛ yan na e bɛ ɲinɛ i ta kɔ. Ne fitinin ne ba taara ne fili ɲama la de mais ni dɔ de ye ɲɔgɔn ye kare kɔnɔ musokɔrɔba la mɔgɔ dɔn a tɛ n fa dɔn a tɛ n ba dɔn o de ye ne lamɔ n ye n to la dɔrɔn n ye bɔlɔnkɔnɔna kanu ka bɔ bɔlɔnkɔnɔna yɛrɛ la pepu ka bɔ mɔgɔw tu la pepu ka yɛlɛma kungo kɔnɔ ka kɛ vagabond cɛjugu ye mais n labanna ka tila ka segin dugu kɔnɔ mais ɲɛ bɛ e fɛnɛ na e fɛnɛ ka tagabolo ni ne ka tagabolo bɛɛ ye kelen sinon ne yɛrɛ sɛgɛnna ɲɛnamaya kɔnɔ ne balo kun ye kini kɔrɔ de ye kini kɔrɔlen hali a tɛ se ka dun mais ne tun b'a dun parce que a se tɛ n ye a jigiya tɛ n ye n t'a dɔn n bɛ taa mɔgɔ min fɛ yen n tɛ n fa dɔn n tɛ n ba dɔn n tɛ n somɔgɔ siyɔrɔ dɔn o musokɔrɔba n tilara k'a essayer ko n bɛ segin ka taa o tilara ka n gɛn ko n kɛra delinquent ye mais nin bɛɛ kɔfɛ ne ye ɲɛnamaya kɛ mais ne kɔni bɛ se ka ladilikan kelen min d'i ma i cɛsiri baara fɛ dɔrɔn den kelen yɛrɛ fɛnɛ bɛ n bolo n y'o don ekɔli la o dɛsɛra kalan ma o fɛnɛ ko i ɲɛsin bɔlɔnkɔnɔna ma n bɛ tilen ka kangari d'o ye est-ce que i y'a faamu mais ne kɔni bɛna min f'i ɲɛna i cɛsiri baara fɛ dɔrɔn baara dɔrɔn de bɛ se ka mɔgɔ faden ɲɛ b'i la kɛnɛmadenko ye o bɛɛ to yen n ye kɛnɛmadenw n ye ɲɛmɔgɔdenw olu bɛɛ to yen an ɲɛbɔ kɛnɛmaden baden de la min ye milliardaire tigi ye i ɲɛsin baara ma dɔrɔn est-ce que i y'a faamu n y'a faamu tɛ sigi wa cɛ petinin yɛrɛ a mɛnna n tɛ sira la dɛ a mɛna n tɛ sisan Halima tɛ yan. Nam tɔnɔ. An la tɔnɔ. I ka patron wele ka jan. O kuma e fali de yan. Ne ma mɛn. K'i ka patron wele ka jan. Ni fini bom Ne tanti da di ne ma. est-ce que fa t'e la baraka bɛ ni fini don ne ka so wa e t'i yɛrɛ dɔn est-ce que e kunkolo ka kɛnɛ o tɛ ka na n cɛ minɛ na cɛ mun ɲɛ tɛ tɛmɛ muso la ala ma tila ko dɔ la fɔlɔ kɛnɛma den dɔ nana ko y'a denw e bɛ t'i pari ŋanaŋana tantɔ n'i ma taa ni fini bɔ k'i teliya ka n ka baara kɛ e de ye tɔgɔ kɛ ne ta ye kana taa fini bɔ i ka n ka baara kɛ joona mɔgɔ sɔn ɲɛna ka to a kɔnɔ. Tata fɛn min y'an denmuso ka ko ye An denmuso jɔn? Aja kɛ. I denmuso. Donc e den tɛ quoi. Ayi. I dun ka sabali dɛ. I b'a kalama k'a fɔ a tun bɛ kalan min na a tun bɛ public de la public la kalan dun tɛ kɛ donc n bɛ fɛ ka taa tɔgɔ sɛbɛn privé la. Ne ka mun de b'o la o mun bɛ se ne ma o
mun de bɛ sinema n den de don wa ko o mun ne bɛ se ma wa o foyi tɛ sinema o fɔ n ko ne ɲɛna ne bɛ k'a bonya de da i kan kana dan kan n ka sira t'a la a mun bɛ se ma ok n bɛna mɔgɔ tɔɔrɔ kuma caman caman mɔgɔ sigilen i ka pɛlɛ dɔrɔn i bɛna kuma caman daminɛ mɔgɔ kulo kɔrɔ ne t'o la o o tɛ problème ye n bɛna f'i ɲɛna de mama bɛ école min na n bɛna taa Aja tɔgɔ sɛbɛn yen privé in de la ko jumɛn désormais o bɛ taa kalanyɔrɔ la ɲɔgɔn fɛ a tɛ don ye fo ne su o tɛ mama ka ɔkɔli ko dabilotɔ ye ɲamɔgɔden de ka ala ɲɛ o tɛ kɛ yan i b'a don yɔrɔ wɛrɛ a tɛ don mama ka ɔkɔliso la dɛ o tɛ kɛ fo ne su i tulo b'a la a tɛ yɛrɛ n k'o f'i ɲɛna ne bɛ ɲininka o yala e de bɛ ka école sara wa ou bien ne de bɛ ka sara ne ka sira t'o la ne mago t'o la n k'a tɛ don mama ka ɔkɔliso de la a don yɔrɔ wɛrɛ a na kɛ e ye école directrice ye awɔ a tɛ don yen i y'a mɛn kɛ a tɛ don yen n'i y'a dontɔ ye fo ne su a tɛ don yen dɛ ni ne de ye dutigi ye ou bien ne de ye dutigi ye an bɛ n'o ye a tɔgɔ bɛ taa sɛbɛn ye bi a bɛ sɛbɛn ye sini taa sɛbɛn ne mun bɔra o fɛnɛ la an bɛ n'o ye wallahi i kana dangani bɛɛ kɛ a tɔgɔ bɛ taa sɛbɛn i ye mɔgɔ tɔɔrɔ wa Omo dagolo ni n ba cɛ fo ne ka kɛ waritigi de ye ɲina hali ni n bɛ dɔ bɔ a kunkolo tigɛ dɔgɔ go e yɛrɛ de koro ne yan dɛ ne tɛ jɔn de koro petit jɔn de wele yan a kɔrɔ e ma ne dɔgɔnin wele an bɛ ka bɔ ekɔli la ɲɔgɔn fɛ ok o tɛ problème ye ni minɛ i ka taa butigi la i ka taa te den kelen ani sigaro 20 na san ka na n kana mɛn k'i kɔnɔ dɛ Fatima an ka taa ɲɔgɔn fɛ ka na i sigi kunkolo kan taa ka na dɔgɔ n'i bila yan dɔgɔ ça va i tɔgɔ Timfa cɛ yɛrɛ i beauté bɔlen don dɛ merci i ka numéro don yan dɛ numéro tɛ ne na ko jumɛn numéro tɛ ne na cɛ dɔgɔ i tɛ manamana ko dabila i bɛna n ladimi dɛ e ɲɔgɔn ko ɲuman ko numéro tɛ la o bɛ se ka kɛ cogo di mais numéro de tɛ ne na kɛ cɛ i bɛ fɛ ka n ladimi dɛ mais ne fa ne tɛ dɔn ne bɛ n ka numéro d'e ma cogo di cɛ ba i t'i ka numéro don n na ka bɔ yen da wa ni ba cɛ n'i wele k'i ka numéro ma don ni n tɛ taa du wuli k'a jɔ a sen kelen kan i k'a fɔ ko n tɛ non a tɛ se o la o da ka di la o i ma fɔlɔ o la o mais sigiyɔrɔ k'i ka di ne yɛrɛ yɛrɛ de awɔ a bila Fatima wula ka taa ok ka wula ka taa wa e de y'a wele a dɔgɔ i sigi joona cɛ dɔgɔ ne tɛ nin impoli a qualité ninnu na i y'a mɛn ni ma manamana ko dabila n bɛ muru digi kɔnɔ i b'a ye e b'a labila cogo di e de y'a wele a kuma fɛ kɛ e de y'a wele a yanni direct sisan ala ne fa fɛn sa komi e ka di n ye e kama n b'a to yen quoi a bila ka bɔ yan Fatim e ma ni cɛ ɲa ni bɔlen don juin milari fɛ ne yɛrɛ siran na siran kun don fana e wele a ye mun f'i ye ne ka numéro dɔrɔn ne ta numéro dɔrɔn a bɛ ka numéro ta a bɛna mun k'o la ko ne ka ko ka d'ale ye k'e ka ko ka d'a ye wa ko ne yɛrɛ fɔ ne ɲɛna an b'o ko kɛ cogo di sisan ne yɛrɛ t'a dɔn a bɛna kɛ cogo min na sisan an ka taa ok